Israël kɛlɛ tile 12 kɔfɛ bɛnkan o sɔrɔla. Bɛnkan sɔrɔlen kɔfɛ fala ye min ye Tehran n'o ye Iran faaba ye, Tel Aviv n'o ye Israël faaba ye, ko min ye maa caman ye u bɛɛ lajɛlen kun y'u ka duw bila pewu ka taa dogo yɔrɔ ɲini u yɛrɛ la, ka t'u yɛrɛ kuma dogo yɔrɔ la, yɔrɔ minnu kun lakananen don. Wa ni waati in na sa ko maaw bɛ ka segin ka na dɔɔni dɔɔni duguba fila in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, min ye suna kuntalajan min tun kɛlen don ka dɔw sɔrɔ k'u wulila ka bɔ o kɔnɔ. Waliya min bɛ yen n'o gɛlɛyara Teherankaw fɛ yen kosɛbɛ, o ye k'a fɔ sa maa caman kɔni kun bɛ yen olu kun tɛ se ka bɔ. Min ye Tel Avivkaw ye, olu kɔni ye u ka volikɛyɔrɔw sɔrɔ, u ka ɲɛnajɛyɔrɔw an'u ka plajiw olu y'olu sɔrɔ. Maa caman nin waati in na i n'a fɔ funteni bɛ cogo min na, olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin dugu fila in kɔnɔna na min ye kow kɛcogo kɔni tɛ kelen ye. Haïfakaw fɛ yen n'o ye kɔrɔnfɛyanfan ye Israël fanfɛla la, maa caman sigalen don bi hali bi ka bɔ ka t'u ka kafe min yɔrɔw la ani ka t'u ka terasiw kan ngoyi, ko sabula min ye Iran ye fala ye k'a bɛ sɔn jɛnatigɛ ko bɛɛ lajɛlen ma, wa ko a ka kɛlɛw k'olu ti ban. Zanni kelen kelen an n'a ɲɔgɔnnaw an minnu bɛ ka bɔ n'an y'an kun bɔ totowo fɛ, n'an ye tile kɛcogo ye ni kabaɲɔgɔn y'an ja an bɛ bɔ, ni yɔrɔ dibilen tɛ an bɛ segin. New York Times y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Tehran kɔnɔna na ale ni Iran dugubaw caman kɔnɔna na bi baara bɛ ka daminɛ dɔɔni dɔɔni, nka min ye maaw ye olu kɔni basigilen don yen kosɛbɛ, sabula bombardements kɔfɛ maa caman y'i jɔ a jɔyɔrɔ la. Olu fɛ yen waleya ninnu ye tali kɛ mun na, o ye yɔrɔbaw ye, fantanw tɔgɔla yɔrɔw ale ni maa minnu bɛ yen n'olu tun tɛ baarakɛyɔrɔbaw la k'olu ma degun sɔrɔ. The Guardian y'a yira sa k'a fɔ ko Iran yɛrɛ kɔnɔna na bi ko min ye ko kɔni ye k'a seginna a nɔkɔrɔ la, ko ma kɛ koyi, ko wulikajɔ ni cɛsiriw bɛ sen na ka jateminɛw kɛ, ko nka ko tajiko gɛlɛya k'o yera jamana fila bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Internetiw fana tigɛra, tile 3 ye nin ye kuranko o gɛlɛya bɛ kosɛbɛ Tel Avivkaw fɛ yen. Min ye World Trade Center maaw y'a yira sa ko da dumunifɛnw fana gɛlɛyalen don kosɛbɛ dugu fila in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'o ye faabaw ye, nka min ye faso ka cakɛlaw ye k'olu kɔni ye baara daminɛ teliya la Irankaw fɛ yen, i n'a fɔ ko baara kun ma bila. New York Times y'a yira sa k'a fɔ min ye Tehran yɛrɛ kɔnɔna na ko siraw bɛɛ lajɛlen nana sa ka kɛ i b'a fɔ ko kɛlɛ yɛrɛ kun ma kɛ koyi, ko bi ko min ye Iran yɛrɛ ye k'a maaw kɔni ko u sigilen don ka na. A yirala sa k'a fɔ fala ye ko nin waati laban in na sa min ye Iran yɛrɛ ye ale kɔni kɔnɔna na sa ko so 120 o de ma to ko in senfɛ wa minnu cira pewu, min ye so 500 wɛrɛw ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye degun sɔrɔ, degun girimanbaw, sobaw olu dɔw fana mugujugu bɛnna olu kan. Kunun siniko min ye Teherankaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kɛlɛban tile 2nan hukumu kɔnɔna na, a yira k'a fɔ ko yen fana ko basigi bɛ ka na dɔɔni dɔɔni. Irankaw olu kɔni sera sa k'u ka pankurunjigi kɛnɛ minnu b'u ka kɛɲɛka fɛ u y'olu dayɛlɛ an'u ka duguba wɛrɛw yaasa maaw bɛ se ka taa ni ka segin baaraw kɛ cogo min na. Sabula u y'a yira sa k'a fɔ ko degun kɔni bonyana, olu tun bɛ k'u ka uranium o baara kɛ yɔrɔ min na, nka min ye ga 120 min ye n'olu ye degun sɔrɔ ale ni 50 tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ko o y'a to sa maa 600 fala ye ani 10 o de kɔni fatura olu fɛ yen, 4,000 ani 700 olu joginnen don kɛlɛ in tile 12 kɛlɛ in ale senfɛ. Iranienw y'a yira siran k'a fɔ k'u ka yɔrɔ caman bɛ yen ko degun y'o sɔrɔ, ko nka k'a kɛra nanzaralakaw ɲɛna k'u ye ko min sɔrɔ ko Israël ni Américains ye yɔrɔ minnu gunte ko k'a fɔ ko olu ka ko ban wa, ko ayi. Nka Donald Trump ko ale kɔni bɛ min dɔn, ale ye Iran ka nucléaire ko bila kɔ kan, a tɛna se ka ɲɛnabɔ fo san 10 nata ye ni olu ye tiɲɛni min d'u kun n'o kɔni sigira sen kan. O tiɲɛniko kuma in fala ye maa caman ma sɔn o ma koyi, hali Américains yɛrɛ ka ɲininikɛlaw y'a yira k'a fɔ ko laɲini tun ye min ye k'a m'o sɔrɔ, nka a ɲinina sa k'a fɔ ko min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen tiɲɛba o ye Israël ye. Waati min na Omanikaw tun ye weleli kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Iran ale ni États-Unis ka na nucléaire ko kuma in u k'a barosigi kɛ nin juin kalo tile 15 o nɔgɔnin fɛ Iran de Israël de wulilen filɛ nin ye ka taa bombardements kɛ. O la sa Omanikaw kɔni a ma se olu k'a fɔ yɛrɛ ko a ko bɔra a ma koyi, ko sigikafɔ bɔra a ma koyi, o ye sigikafɔ ban sabula Irankaw olu ma ye olu wulila k'u jɔ. Ko in fala ye n'o ye tile 12 kɛlɛ in ye k'a kɔlɔlɔ kɛra mun ye sɔrɔko ta nasira fɛ, min ye diɲɛ magobatigiw ye u ko ni kɛlɛ in kɔni kun tora sen na ko min ye Israël ye ko a kun ka ko kun bɛ ban pewu, sabula sɔrɔ yakubayali fɛn fɛn bɛ u fɛ yen a bɛɛ lajɛlen y'a niyɔrɔ sɔrɔ, degun yera ko in na.
Israel fana ko a fana kun bɛ fɛ k'i fasa ja cogo min o kun ye dalagɛlɛya ye a kun tɛ se ka ɲɛ tuguni sabula maaw tun ye dugubaw bɛɛ lajɛlen bila ka taa togodaw la k'u yɛrɛ ɲini ko nin waati laban in na min ye bɛn min sɔrɔlen filɛ nin ye o bɛ k'a to kimɛli min bɛ ka kɛ baɲumankɛw ale ni maa minnu bɛ sɔrɔ yakubali baaraw kɛ olu kɔni kun siranna caman kun ye duuru don fiɲɛna ka dugu yɛrɛ bila pewu sugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko marite bursu ko Iran kɔni ka wulikajɔw n'a ka jasiranw ko y'a to ko Amerikɛnw donnen kɛlɛ la ko nana ni basigi ye Ameriki k'ale ye bombardement min kɛ nin kalo in tile 23 ko ani a kɔlɔlɔw ko olu tugura fana ɲɔgɔn na dɛ sabula taji o sɔngɔ nana yɛlɛ nka min ye Amerikɛnw ye olu yɛrɛ kun kɛlen don ka fɛɛrɛ mun sigi sen kan u yɛrɛ ta hukumu kɔnɔna na a ma degun se u yɛrɛ ma sabula a tun b'u bolo nka u tun bɛ k'a ɲini diɲɛmaa fɛ yaasa Detroit de Hormuz a kana datugu min ye agence Apple News maaw ye olu ko Iran tun bɛ ka min ɲini o ye kɛlɛ bɛ se ka jɔ cogo min ko nka ko kɛlɛ jɔli yɛrɛ jara maa min ye kosɛbɛ ko Israɛlɛnw ye sabula olu ka yɔrɔba minnu bɛ yen ani u ka sigiyɔrɔ minnu bɛ yen ani États-Unis ka yɔrɔ min fana bɛ yen n'o bɛ Katarikaw fɛ yen bombardement min kɛra o la sa ko o ma se ka kɛ sababa ye koyi ko hali n'a sɔrɔ a ma kɛ sababa ye fala ye k'a ye nɔ to sabula Amerikɛnw ko yanni wulikajɔ in ka kɛ o y'a sɔrɔ Irankaw tun ye kibaruya di Katarikaw ma k'a fɔ ko an bɛna na se nin yɔrɔ in ma koyi k'u y'u ka minɛnw bɛɛ ladon u ka kosow bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛ fɛ bi ko maa kɔni bɛ se ka min fɔ ko Amerikɛnw yɛrɛ bɛ ka min fɔ ko ye k'a fɔ sa Katari olu ka sɔrɔdasi sigiyɔrɔ min bɛ yen ko n'i ma bɔ a la koyi ko wa fana ko laɲini tun ye min ye k'o ma kɛ ko nka ko yɔrɔ minnu bɛ yen ko olu de tiɲɛna tiɲɛ don ko a ye giringajɔ ni fɛnw kɛ ka pankurujigikɛnɛw datugu ka sɔrɔ kɔni k'o sigi a sen sabara kan ko y'a to jagokɛla ni feerelikɛla caman ka jagow bɔra a ma dugutaw caman fana bɔra a ma Donald Trump y'a yira sa ka fɔ ko CCDF in ko ale b'a fɛ o ka kɛ sababu ye maa minnu bɛ yen n'olu kɔni tun ye degun sɔrɔ sa u ka wuli k'u jɔ k'u ka baaraw kɛ Benjamin Netanyahu ale y'a fɔ kibaruya dilaw ɲɛna k'olu ka laɲini sabatira koyi k'olu tun b'a fɛ ka min kɛ Iran na ko olu y'o sɔrɔ ka ban Irankaw ko u da ye falakɔnɔ bi tigɛ fala ye ko sabula foyi ma olu sɔrɔ koyi olu b'u cogo la maaw ɲɛna ko min don k'o tɛ ko n'a ye maa maa ja i ka na nka min ye diɲɛ janfa ye maa bɔ man d'a kɔnɔ wa min ye Iran ye ɲini jugu a y'o dɔn nin ko in senfɛ sɔrɔ ko a kun ni o yɛlɛma pewu sabula min ye 100-100 sarada la 5 o farala diɲɛ gɛlɛyaw kan maa minnu bɛ sannibaw kɛ ale ni fɛnbaw jagobaw kɛ k'olu y'o nɔ y'u yɛrɛ la tile 12 in kɔnɔna na min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛna sɔrɔ yakubaya ka sɔrɔ sarada yɔrɔw la fana k'olu bɛɛ lajɛlen ye nɔ ye u yɛrɛ la min ye tajiko kɔni ye k'a y'o gɛlɛya sabula n'o y'a sɔrɔ Amerikɛnw ye fɛɛrɛ sigi k'u yɛrɛ ta kunbɛn diɲɛ fantaw fɛ maaw kɔni tun ye jɔrɔna minɛ sabula bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔw tɛ kelen ye maaw ka baaraw kɛcogo tɛ kelen ye ko tare min bɛ se ka fɔ sisan sa o ye k'a fɔ basigi in kɔnɔna na k'o ka se ka segin u nɔ na joona diɲɛ kana don nin degun wɛrɛ kɔnɔna na ko sabula a musakabɔ a n'a kow ka ca taji sɔngɔ ma yɛlɛ ka ban fala ye ko diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ yɛlɛ avion sɔngɔw bɛ yɛlɛ so sɔngɔw bɛ yɛlɛ balow bɛ yɛlɛ fɛn bɛɛ lajɛlen k'o si tɛ ka to a nɔ na ko wa ko ni tile 12 min filɛ n'o ye kɛlɛ kɛ sɔrɔ dɔw bɛ yen olu kun kan ka taa yɔrɔ dɔ la o ma taa ye min ye gazi ye o yɛlɛla mana mun bɛ kɛ gitɔrɔn ye o yɛlɛla pétrole yɛrɛ gɛrɛgɛrɛ o fana yɛlɛla ko sabula i y'a mɛn i y'a bɔ i bɛ taa n'a ye cogo di n'o y'a sɔrɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲagaminen don kɛlɛ in ko a jɔra a jɔ waati la n'o tɛ ko a kɔlɔlɔ ko bɛɛ lajɛlen tun bɛ ta sɔrɔ a la ko hali minnu yɛrɛ b'a f'u yɛrɛ ma ko u ye diɲɛ magobatigiw ye fala ye an bɛ se ka min fɔ Iran ani Israel ka ko kan o ye nin ye sɔgɔmada in na yan'an ka segin ka na so ka n'an yɛrɛ ka kibaruyaw k'an da don o la